An balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Professeur Ousmane Eric Jakite. Bi ye tɛnɛ ye Décembre kalo tile 14 ka taa bila karidon Décembre kalo tile 20 farafin kalo tile 28 ka taa bila farafin kalo tile 5 la. Dolo jate la kawla kalo sabanan tile 22 ka taa bila kawla kalo sabanan tile 28 na. Doloba min bɛ mara la ni wagati na i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na n'o ye Jupiter ye. O Jupiter dolo in siraso mɔgɔw ka dolo de don. Kalakisɛ mɔgɔw ka dolo o de bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na n'o ye Jupiter ye. Ni arabu yɛrɛ b'ale wele ko mustariyu ni anw b'a wele ko fintɔn. O fintɔn dolo in a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔw la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di, k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko ko karisa ko mɔgɔya b'a la kosɛbɛ. Baara minnu ka di ninnu na o de bɛ tali kɛ dugutagaw kan, transport chauffeuria baaraw o ka di ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se kiiritigɛ baaraw olu ka di ninnu na kosɛbɛ. Baara minnu bɛ yɛlɛma ko fɔ feere na sira fɛ ka minɛn ta ka don n'a ye walima ka minɛn ta ka bɔ n'a ye feere sira fɛ. Bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ tali kɛ biyɛndimi bana kan, sugunɛ sira banaw ani joli sira banaw olu bɛ se ka ninnu sɛgɛn kosɛbɛ. Wa ni ninnu b'u ka ɲɛnamaya kosɛbɛ fɛn fɛn kɛ o ka kɛ ka bɛn alamisadon ma. Jeudi o de ye ninnu ka don barikama ye kosɛbɛ. Olu ye dakanko ye. An bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Mars kalo tile 21 na ka na bila Avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Beliw ninsodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw Beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ, aw fɛlen don ni dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Wulikajɔw olu barikalen don aw fɛ. Kunnafoni olu siraw olu jɛlen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Nga sɔrɔ donta o de ka dɔgɔ. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana. Bɔta o fanga o ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ donta kan ni wagati in kɔnɔna na. A ka ca la kuma caman bɛna fɔ aw ye ɲɔgɔn dɛmɛw ani ɲɛtaga ko sini kow kan minnu bɛ se ka aw hakililasigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw ka kɛnɛya olu sabatilen don ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Avril kalo tile 21 na ka na bila Mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Toro, funteni kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so Toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jija ani wulikajɔ barikalen don aw ka yɔrɔ la kosɛbɛ fo aw ka timinanja ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Sira caman bɛ yen nɔ hakililakow ka ca ani hakilina filan minnu bɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw ka o hakilina filan ninnu bila ka se ka aw timinanja ka cɛsiri ni dɔgɔkun in kɔnɔ. A ka ca la wasa caman bɛ yen nɔ ani ko caman bɛ yen nɔ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ olu la. Nga mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ olu fanga olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Aw ka wasa ani aw ka timinanja o de bɛ se ka kɛ sababu ye ani aw ka jija ka aw ɲɛji cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ ni aw y'a ka ko bila mɔgɔ wɛrɛw ma sumaya bɛ don aw ka ko la, farifaga bɛ don aw ka ko la. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Yɛrɛkɛli ani bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se bolofɛn tununw ma olu ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ Mai kalo tile 21 na ka na bila Juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya minnu na ko gɛlɛya bɛ don olu la kosɛbɛ. Birisa ɲagamiw n'aw bɛ se fo aw ka muɲu ka sabali ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Muɲu aw k'o kɛ aw tagama bere. Wa layidukan minnu bɛna ta aw ye o layidukan ninnu caman bɛ yen o tɛna bɔ a sira ma. Donta kibaruya sira fɛ kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ.
wasaw ni kunkɔrɔta ko caman mina fɔ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na, nka a ka gɛlɛn aw ka se ka o wasa ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Nka na aw b'a hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, garisɛgɛ cuncunenw aw bɛ se ka olu sɔrɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, fasoso denw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mankanw de bɛ aw kun kan, aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo da. A mana kɛ cogo cogo nin dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw ka se aw dusu la, kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw kun dalen don aw kan, wa futinɛ o barikalen don aw ka yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ. A ka di aw ye aw ka dusu faga cogo cogo, nka ni aw ma se aw yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka aw bolo da. Nka o n'a ta bɛɛ, dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, sɔrɔ minnu bɛ sɔrɔ olu tɛ kɛ sɔrɔ kumabaw ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion, samiya kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, denɲɔgɔnso denw, lion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko kɛnɛya bɛ aw ka yɔrɔ la, aw kun kan kosɛbɛ. Nka a ka ca la ni aw wulila ka jɔ k'aw cɛsiri, wasa min ni a b'a ɲinina k'a b'a sɔrɔ, nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ninnu na, farigan ninnu k'olu fiɲɛ olu bɛna bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Dɔnbagaya kuraw ani relation kuraw, ko aw bɛ se ka aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa o ɲɔgɔn ye kura ninnu ani o lajɛ kura ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi lase aw ma don nataw kɔnɔna na. Nka sɔrɔ o sira badamini bɛ yen nɔ o kan kosɛbɛ, fo aw ka muɲu ka sabali garisɛgɛ ko ta fanfɛla la. Sɔrɔ o sira o ka suma kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka na bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, denmuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ, nka gɛlɛya ani basigibaliya o bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw yɛrɛ ka kodɔn ani aw ka wulikajɔ o de bɛ se ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa layidukan fɛn fɛn bɛna ta aw ye, aw ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, k'a ka gɛlɛn layidukan ninnu ka bɔ a sira ma, fo aw k'aw timinandiya aw yɛrɛ la. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma. Aw ka ku ni aw yɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, wa bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se fɛn tununw ma, o bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka kɛnɛya o sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, balansiw, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔta bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, k'aw bɛ se k'aw jigi da wasaw kan. Layidukan kɔrɔw, layidukan minnu tɛmɛna aw ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, k'olu caman bɛ se ka sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Jigisigi kuma caman bɛna fɔ aw ye, aw limanaw fɛ ani aw teriw fɛ ani aw furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, wasa ni kunkɔrɔta bɛ aw ye yen nɔ. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, k'aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛw kan, garisɛgɛ kumabaw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda ni wasa lase aw ma, wa aw ka kɛnɛyaw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawla kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion, dibiso denw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilila sigilen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na hakilina wasiwasiw tun b'aw kan ani hakilina filanfilanw ko daminɛ dɔw la, wa nin y'aw ka ko daminɛ wagati ye.
k'a daminɛ nin wagati in na fo ka taa fɔ dɔgɔkun in fori la. Aw mana ko min daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ o la, aw bɛ se ka wasa sɔrɔ o la, aw bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ o la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa fo aw ka se aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ fana dusubɔ ko caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Mɔgɔ minnu kundalen don aw kan, a caman bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ lase aw ma, wa aw ka kunu aw yɛrɛ, aw ka se aw dusu la. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw kan nɔgɔya la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Novembre kalo tile 23 la ka na bila Décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw, kawla kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alaw ta ka so. Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko wulikajɔ ka di aw ye kosɛbɛ, nka banamini o fanga ka bon aw ka sira kan. Fo ka taa se minnu bɛ feere kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, sugu bɛ se ka sumaya aw bolo nin wagati in na kosɛbɛ kosɛbɛ, kamasɔrɔ banamini bɛ aw ka sira kan, garisɛgɛ siraw banamini bɛ olu kan, ɲɛtaga siraw banamini bɛ olu kan, wa a ka ca la layidukan minnu bɛ na tɛmɛ aw ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka gɛlɛn olu ka se ka sabati aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛcogo sɔrɔ a la. Aw kan ka aw sigi ni o ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka kalan kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye, wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, bolofɛn yɛrɛkɛw fana bɛ se ka aw sɔrɔ fo ka taa se fɛn tununiw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Décembre kalo tile 22 la ka na bila Janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, masasodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa Solomana ka so, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲini n'a ka sira kan k'a ka gɛlɛn k'olu ka se ka sabati kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ banamini fana fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ, aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kan, aw ka kɛnɛya olu sinsinnen don kosɛbɛ. Wa hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'olu ka fariganw fiɲɛ bɛ se ka bɔ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Nka o n'a a ta bɛɛ, aw ka cɛsiri in don nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka na a nafa sɔrɔ, n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya b'a ka sira kan kosɛbɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Janvier kalo tile 21 na ka na bila Février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigisodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Badara Ali ka so, Verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛdaw ani kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ, wa aw fɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigisigi kumaw ani layidukanw, wa ani garisɛgɛ balilenw, aw bɛ se ka aw jigi da olu kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati fo ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma. Ko garisɛgɛ balilenw ko aw bɛ se ka olu sɔrɔ. Kunnafoni minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan fɛ, k'olu yɔrɔ jan fɛ kibaruw barikalen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, wa jama kun bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Février kalo tile 19 na ka na bila Mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Poisson, jugusodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Nuhun ka so, fonɛnɛ kalo sabanan denw, Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la, aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, wa aw ka ko o ko a bɛ se ka kɛ koba de aw ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ka se aw dusu la, kamasɔrɔ aw ka ko fitinin a bɛ se ka kɛ koba ye. Aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka ko aw yɛrɛ la, aw ka se ka aw basigi nin dɔgɔkun in kɔnɔ, wa aw kana aw ta yɔrɔw caya fana, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ sira kan, kunnafoniw garisɛgɛ sira, aw bɛ se ka kunnafoni caman sɔrɔ garisɛgɛ ko la, nka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nka a ka gɛlɛn aw garisɛgɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati ka bɛn ni nin dɔgɔkun in kɔnɔna ye. Aw bɛ se k'aw jigi da olu caman kan dɔgɔkun nataw la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ka aw ladɔnniya halisa ko an bɛ Jupiter mɔgɔw n'o ye kalakisɛ mɔgɔw ka wagati ye, halisa an bɛ o kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na gɛlɛya ni futinɛ ni dusubɔ ko caman bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na. Ko bɛɛ lajɛlen ka ko ni i dusu ye, kamasɔrɔ nin wagati in ye wagati giriman ye ka ɲɛsin jamakulu bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn bɛ tali kɛ i n'a fɔ saraka kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ sogobilen de kofɔ ka taa sogobilen san a sanbaga a feerebagaw fɛ,
i se mana kɛ min ye k'i hami da kan ka taa di dɛsɛbagatɔ dɔw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A yiri a bɛ sama nɛrɛ de fɔ, sama nɛrɛ kuru 3 cɛw ani kuru 4 musow. Ni a kogo 3 bɛɛ bɛ se ka kɛ tile 1 walima a kogo 4 bɛɛ bɛ se ka kɛ tile 1 o tɛ baasi ye. Fili yɔrɔ t'a a ɲaga la. Ni mɔgɔ min y'a kɛ ala ka barika don a la. Tamasiyɛnw de bɛ a to an bɛ ninnu fɔ. N'o tɛ anw yɛrɛ ye jɔn ye. Ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la, an bɛ a fɔ o la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ala k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ, a ni ce.